Salve e ben trovati bi an bena continue ni an ka panneau indication ye an kun jɔra ka sabu kɛ tanko ye an ka tan ti lɔbɔli kɛ kosɛbɛ mais toujours an bɛ effort kɛ pour que an ka se ka continue ni a ye cogoya mun na an bena continue ni an ka panneau indication de ye komi n'a fɔ an tun y'a bila yɔrɔ mun na ni panneau ni Inicio Autostrada nin bɛ autorité daminɛ yɔrɔ de yira nin b'a yira k'a fɔ ko i sera autorité daminɛ yɔrɔ de ma i bɛ kana don autorité de kan panneau ni couleur ye vert ye comme an b'a dɔn cogo mun na autorité panneau couleur ye vert de ye donc a bɛ autorité daminɛ yɔrɔ yira bon nin fana preaviso de Inicio Autostrada nin fana kelen nin bɛ autorité daminɛ yɔrɔ yira mais ani nin fɔlɔ in différence ye jumɛn parce que nin na dɔrɔn u ye dɔ fara information kan bolimafɛn minnu tɛ se ka don ou bien fɛn minnu tɛ se ka don autorité kan voilà u y'o olu de fɔ nin na ya donc o de ye différence ye nin bi ladɔnniya quoi ya bon ni tuma dɔ la i bɛ nin ye ka kɔn nin dɔ in ye dɔɔni parce que nin bi préaviser o kɔrɔ ye a bi ladɔnniya ka kɔn yanni ka se a point yɛrɛ ma quoi donc a b'a yira la k'a fɔ a bɛ direction dɔ de yira la n'i y'o su i bɛna don autorité kan maintenant a b'a f'i ye fɛnɛ motoba sanfɛ ta ninnu motoba ninnu fino a 249 cilindrata donc moto kumaba ninnu jusqu'à 249 cylindres olu tɛ se ka don autorité kan donc duguma fana ni moto fitinin ninnu jusqu'à 149 cylindres olu fana tɛ se ka don autorité kan ani nɛgɛsotigiw ani senamatigiw ani bagan wotorotigiw olu fana tɛ se ka don autostop fana o t'a kan fana ni ega donc a bɛ ka olu information de d'i ma donc i tɛna olu sɔrɔ ale sɔrɔ autorité kan ani a ye bolimafɛn minnu fɔ ani catégorie minnu fɔ olu si man ka don autorité kan parce que n'i y'a jate mina autorité bɛ boli kosɛbɛ sira de don min bɛ boli kosɛbɛ donc ninnu bolimafɛn ninnu man ka don ale kan donc nin ti dɔwɛrɛ nin bɛ Fine Autostrada a bɛ autorité laban yɔrɔ yira a b'a yira k'a fɔ ko nin point na autorité bɛ ban o yɔrɔ la Inicio Strada Extraurbana Principale donc nin fɛnɛ tɛ dɔwɛrɛ ye nin bi Strada Extraurbana Principale nin bi o daminɛ yɔrɔ de yira o ye sira jumɛn ye komi an tɛ sɛgɛn k'a fɔ an y'a fɔ an ka video caman na mais o ye dugu kɔfɛ sira de ye min ka bon kosɛbɛ et puis ni a séparelen don ni nɛgɛ ou bien spar trafico ok spar trafico o ye min bɛ sira séparer ɲɔgɔn na tuma dɔ la a bɛ kɛ komi i n'a fɔ miiri quoi i n'a fɔ ko jɔlen sira ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ o ma spar trafico donc i b'a sɔrɔ o kɛlen don ka ale séparer dugu kɔfɛ sira de don sira kumaba parce que dugu kɔfɛ sira fɛnɛ fitinin bɛ toujours ale couleur ye bleu ye mais a bɛ fɔ o ma ko Strada Extraurbana Secondaria parce que a man bon a séparelen tɛ ni nɛgɛ i n'a fɔ nin séparelen don ni nɛgɛ ye cogoya min na o kama ale ye secondaire ale ye sira dugu kɔfɛ sira fitininw de donc nin ti dɔwɛrɛ ye nin bɛ dugu kɔfɛ sira belebeleba nin bi o daminɛ yɔrɔ de yira quoi i y'a faamuya maintenant fana preaviso di Inicio Strada Extraurbana Principale donc ani nin bɛɛ fɛnɛ ye kelen comme autorité ta la fana ni mais seulement catégorie minnu tɛ se ka don a filɛ k'olu de yira photo in na comme n'a fɔ an ɲɛ b'a la sanfɛ catégorie minnu sɛbɛnnen don n'u ka cylindre olu si tɛ se ka don ni sira nin fana kan parce que ka sabu kɛ sira de don fɛnɛ min bɛ boli kosɛbɛ quoi i y'a ye minnu bɛ yen ni bolimafɛn minnu bɛ yen n'u fanga man bon n'u ka cavalo man bon kosɛbɛ u ka fanga c'est-à-dire u ka potence olu man ka don parce que n'i y'a jateminɛ tagalen ɲɛ fɛnɛ ala sɔnna ma an bɛna na kuma u ka velocita kan parce que n'an ko an b'a bɛɛ ɲɛfɔ video bɛ jɛnya kojugu donc an bɛna na video fɛnɛ kɛ video min na an bɛ kuma ninnu ka velocita kan vitesse hakɛya bolimafɛn minnu bɛ don a n'u ka vitesse maximum ok sira ninnu vitesse maximum an ka ni sanji bɛ ou bien ni trafic normal don fana ni ala sɔnna ma an bɛna video fɛnɛ kɛ video min na an bɛna olu bɛɛ ɲɛfɔ bon Fine Strada Extraurbana Principale donc nin bɛ dugu kɔfɛ sira kumaba nin bi o laban yɔrɔ yira Strada Riservata ai veicoli a moteur donc ni
nin ye sira de sira min dabɔlen don bolimafɛnw kama mun bɛ ni motɛri b'u la o kɔrɔ ye motɛri tɛ bolimafɛn o bolimafɛn na olu man ka don ni sira tɔgɔ fɛ i n'a fɔ nɛgɛsotigi ninnu hali sennaman ninnu parce que a dabɔra bolimafɛnw de kama minnu bɛ ni motɛri b'u la donc minnu to catégorie kɔnɔ olu man ka don ni sira fɛ a b'o o dɔrɔn de yira. Fine strada riservata ai veicoli a motore. Donc sira min dabɔlen don bolimafɛnw kama motɛri bɛ mun na ni a bi o laban yɔrɔ yira ni ye nin bano in ye a b'a yira ko i sera o sira tɔgɔ ni o laban yɔrɔ la. Inizio centro abitato. Donc nin bɛ dugu kɔnɔna de yira komi i n'a fɔ an ka definition na an y'a yira k'a fɔ ko dugu kɔnɔ sira pano ye blanc de ye quoi jɛma donc Taranto o ye dugu kɔnɔna de o dugu dɔ de tɔgɔ ye donc ni ye nin ye sisan a bɛ n'a fɔ a b'a yira k'a fɔ k'i bɛ Taranto dugu kɔnɔ. Indica l'inizio di un centro abitato donc a bi dugu dɔ daminɛ yɔrɔ yira nin kan na n'o ye Taranto ye. Sottintende il limite di velocità massimo pari a 50 km/h e il divieto di segnalazione acustico. Donc a b'i ladɔnniya i k'i hakili to n'i ye nin pano ye i kan k'a bila i kunkolo la ko dugu kɔnɔna de don donc a ka limite o ye 50 km/h ye ordinaire quoi voilà an bɛ ka kuma ordinaire kan a ka limite ordinaire o ye 50 km/h ye maintenant i balilen don ka bɔ signalation acoustique ma o ye mun ye o ye sonnerie n'a ɲɔgɔnna ye acoustico signalation acoustico kɔrɔ ye fɛn min bɛ mankan bɔ voilà comme sonnerie donc yan a bɛ klaxon ye quoi genre i balilen don ka bɔ klaxon ma n'a ma kɛ ka urgence ye quoi donc komi an bɛ segin an ka kuma daminɛ na ni pano a tɛ dɔwɛrɛ yira a b'a yira k'i bɛ dugu kɔnɔ an b'o dɔn k'a sabu kɛ pano ye jɛman de ye a couleur ye jɛman ye a fan bɛɛ ye jɛman ye. Fine centro abitante donc nin b'a yira i bɛ ka bɔ dugu kɔnɔna na n'i ye nin pano ye o kɔrɔ ye ko i filɛ Taranto laban yɔrɔ la donc i bɛ ka taga dugu kɔfɛ sira de fɛ sisan donc an bɛna jɔya komi an y'a fɔ cogoya mun na pano indication ka ca kosɛbɛ ni Ala sɔnna ma an bɛ continuer ka video kɛ fo ka taa a bɛɛ lajɛlen ban n'a banna sisan an bɛ tila ka quiz fɛnɛ k'a kan pour que ka mémoriseli nɔgɔya aw k'an bɛn video natɔw wassalam.